Ok. Salam alaikum, Ambalma Malion. Amba fo ka barakada Abalma ke na udenga do amara sila jury chercheur. No ka soro aw be an bi émission nafa kama mayina aw fe aw telia aka a partager. Aw telia aka partager ay kerbla ay shemcha ay kerbla aka shemcha. Donc abato tsega nga pa signalé. Amena titri ba flata bi. Shogel fleka Mali kisi piège bado rema. Shogel ye Mali kisi piège bado. Angmena bi piège do kono ala tename. Shogel yan kisi o piège ma. Amena ndado ula. O temelengo amena ndado fendo la. Kodo beka ke Mali kono ifo ke akadabla. Ambe anyefo. Ambe yan faso kanu ne kama. Ansera niveau doma. FMI. Banque mondiale. Mali ki sembo jurutala. Che an doke jurutala sambina ni antega développer il est temps anga juruta dabla a conséquence amena kana andado o fanela. Donc ni sujet nous de bena développer abalma ke na udenga fe no ye amara sila jury chercheur. Donc anga folie belebele be chek tiami aidara ala shirfu ke son kabako fura la fura mi na kan bana padema. Tension, diabète, frudimi, rendimi. Je vous dis que le numéro est 78 78 03 03. Au temelengo, anga foli belebelebe chegou lasana kane belebelebe sego. Ay bara minga ibega ka tagali la ka se bima chegou folendo ali sakaka ndeme bara mabane wanga autorité ou ka chegou wele chegou ka Mali deme alsa ana yona chama buye Aidara nu Ousmane Madane Chérif Aidara nunu et Sophie Blal nunu akacha shwala nunu Mali karamogo na donbaga be ka sebu karamogo na donbaga fo ame munu ye dongodo ube boka video ke ube chesirim na la de kusara ani Mali karamogo na donbaga kene kan ani dogola munu muku take ube foleno ku alsa ka Mali ka ademe o temelengo ambe soroga le politologue fo no ye segu tumara ye aga foli belebele bien depuis fo les États-Unis a folendo aja drame kase na yona chama damangile bu mabel nunu docteur Alay Bokoum l'homme honnête l'homme intègre afanaga foli ou bien donc Mali lo meka awde kono ay partage tia aga kerbla amena kana do sujet qu'on a la sansa. Est-ce que vous voyez? Voilà. Donc, il y en a chaque marque qui a fait à Folendo. Donc, rapidement. Ok. Malido, on m'a fait que Barkada toujours à Balmaken à Oudenga de Amara, c'est la jury chercheur. M'boraga m'info tellement que Shogel a clé kain. Tellement qu'il y avait politique, tellement qu'il y avait analyse, situation géopolitique à Badon, tellement qu'il y avait français, Tagabolo, avec Touabou, nous avons new gain, ou be Kariaka Komingi, Jamana Lala, qui est Badon. Abadon, ou comme fait comme Malini, Algérie, de blanc, on a 100. Shogel yang kisi Malini, Algérie, comme on a foyongo, amewati mkonala. Malini Algérie kun photo do yongo ka sababu ke ibaro tubabu ye munne ke tubabu mayne Algérie présent aga discours utara phrasini do de tike utara Algérie présent aga discours parce que ay discours minke na discours la na ye miye ou ye min traduit aye na be ga fo kanga autorité est-ce qu'il y a famu ku tele ka élection organisée ka fangabla ko jamana dongu ka dana be se ka daw ka kame élection ne ma ku tele élection c'est fait ko ka fangabla ko ka ta dana ni jamana dongu est-ce qu'il y a famu olu yoro la en même temps ku tele ka accord d'Alger appliqué ko saraka fo eta la ko Mali se ka kise accord d'Alger o appliqué lima ko Mali ki tele aba don tubabu ye phrase de tike ou Algérie présent a phrase de tike
Donc premier ministre sigilé n'est diminarenten bougaoula n'est dimina parce que il va dans Algérie ka jouer wati jan ne ma fait un voilà. Mais contexte do là ni koro nana ni mani aklita ni ta idusu fait il va y ou va nyagami bolo. Donc Algérie président akmana araboukan là. Araboukan on dumpe au main. On te araboukan mais on te araboukan traduction do. On chamambe ante araboukan mais. Donc tu vas vous dire kako parce que Algérie président me kuma araboukan là. Ka yeni kuma fo. On a kuma Choguel y a demandé ça. Un ministre des Affaires étrangères. Au Fanagata la yininke. Algérie ministre des Affaires étrangères. Ou ka nyafo anye Algérie président be fega moune fo. Algérie président kuma ka moune. Ou beka discours mi fo. Est-ce que réellement Algérie président yini kuma de fo wa? Parce que Aramade ma toi ka kuma la ba ka réflexion na. Iba ou kuma damadoni tadron. Ali vidéo la avec ibi ka vidéo ke. Iba sori analyse chamange me ou kuma fitin tadron ko bla. Alors que to akilna do de développer là, to raisonnement do de développer là pour que kana kuma fo to forêt mais pour que ga manga wuli ou be ta yoroni fitini ndoro ne ta ko yoroni fitini ko o yira sanfɛ ko yoroni fitini ko yanga sanfɛ ka yira ka fo ko Algérie autorité o be Mali ko Algérie autorité o be ka demander Assimi Goïta nugo coup d'état kɛlaw do ku ka fanga bla balmo wa makete ne nere ku entan du souffre ne publication do ke mais o la nganga mugo bla jamana kuna mugo mbe jamana don iba do Choguel ga fere de a tout en sera ka boni kalama aw ba do ni kera contexte jumena bi iba don Mali gouvernement et rebelle be fara yoko ku kana anga kuma ambe Mali deni ay na anga kuma ay France ka manipulation dabla ay France lameli dabla ay na Mali den damo anga be ko la France c'est ga wa problème réglé donc unyabe rebelle abi ko a chaman contrôle be yini ngakla France la rebelle bade ne be ka segi malima Choguel be ka politique me nga be ka ke sababu rebelle chaman be ka segi malima abe rebelle munu ye manganci la a chaman tere munu be wachi la olu ka dogo mais munu sonne même Mali tama bi ku be fe kele ka ba iba kalama ko de ka chani munu banen do wa do banene mais mo munu sonne do munu sona nga fotama anga politique ma iba kalama ko de ka chani munu mason Choguel ye muneke Choguel nale kabri ka toyem seng la afo ko nale nana accord d'Alger ko accord d'Alger be révisé de façon intelligente o te dore ko ka diem go dabo la o ba kalama accord d'Alger la ministre daba application na France daba application na c'est-à-dire c'est da onu be daba na application na diem go benga minga nga ke Mali do ni nyogon chere diem go de keleme ka ti dado la donc Allah ko ka be na ben ita so be ka côté do la men olu ba fo aka na son yoroma aka na son yoroma rebelle bade me uta accord d'Alger yere kordo accord d'Alger yere application avec quelque mina uta do o bade o bana shire kacha parce que accord d'Alger min kera dien kono iteni accord ita nyogo ita don a se ga appliquer quelque mina beba don à l'état actuel application yoro do be boala yoro do be appliquer donc Choguel ye wele o de la ko aina yera dama kan nyogo dien mo da ka boala aina anga kuma fo am malide nyumaw am malide nyumaw an yera dama ni nyogo che aina anga kuma fo ay bo tubabu ka logique konnala aw ba kalama o re kele o re tega toto tubabu la bila ko da tubabu be ga rebelu shu ka marfata malikama mais chamanta ka sonne ou be ka emelela ni e fe atoko sema ou pomper ku pomper ay marfata malikama ay malikele mais c'est ma majorité tegason c'est ma majorité ko ko lubeto accord ko ubeto autorité ko ubeto Assimi Goïta ko ubeto wage ko ubeto Choguel ko o de digile me France la on olu ka réunion nganga ke bi kunu ye Algérie président kuma de tako yanga uma kuma be fore ay kuma kele min fo no élection yoro ede o tubabu be ka o kuma de yelema ka ko Assimi nunu mutela ko coup d'état kela ni fanga manga coup d'état kela manga me fanga la ka ki tele ka fanga randi o imagine ni kuma fori yeta ete girenga dusu on naw dusura mune be na ke naw dusura on ni Algérie be na fon yogongo naw ni Algérie fora yogongo c'est pas ko abe digigana mais ame wakati na Mali se ka foron baden da ile fanga o de fam o de tien an se ka foron chamanda ile ka terroriste kele an voisin do be anolu fana ka fon yogongo amanogo aw maye u kuma ga pousser ani Côte d'Ivoire fana ka fon yogongo ani Côte d'Ivoire ka kele guerre ka kaw ni Côte d'Ivoire cha o la France bi dugo
à travers l'OTAN ka Côte d'Ivoire demain ka Mali déstabiliser. Imaginez on Côte d'Ivoire be ka kele. Ani Algérie folé no yongo. Ou be ka rebelle chou olu fena ka wuli. Terroriste be anga, djihadiste be anga. On ni ala chena ni forum be da ele jamana juman kele mse ni forum be koro. Ore la ni mo nana, mo be politique do. O mana na ni stratégie dro, o sigile ma stratégie déjouer aba piège waraka. A piège aba be waraka. Ou be piège fe me fliba ya bi pam be kuna. Ore la o yenta ko politicien mala ko Choguel gata. Parce que na mata ka olu to tsega Mali déstabiliser ou e janfa nyaka min chogo ou be ku be do rebelu nu akli che chogo iba ya tsega ka Choguel to asigile mba benyo do Choguel be Mali nord do histoire rebellion nana chogo rebelu mi sari ou be ka représentativité ou quoi poids iba kalama Choguel ba do wa be géopolitique donc on rekele no ku de balba donc angana dimi Algérie koro ou be fane Algérie ka foyongo na on Algérie foyongo iba kalama Algérie a ka frontière fermée Russie a demandé Algérie fait que Algérie a ka frontière fermée avec terroristes ou bunteli mne que terroristes ou kana bolkado Algérie a kalama Algérie frontière fermée Russie ni Algérie sera sous entraînement gagnant fait a kuye mune ou bena Mali terroristes ou kele imaginez jamana mega OK pour autre jamana nous tara o ka kuma sugu do tako yelema est-ce qu'a ma d'abord on ne olu ka fonyo surtout en ka ngana kuma accord là est-ce qu'a ma d'abord ani rebelu kana be kuma lawa ani rebelu ka fonyo wa u bani kuma intaka wuli de domina kuma kera kunu dimanche lundi do on rebelu ka nga yoy ka me kuma accord ka kuma wilen fleur au période de kono aw kere jinga ka la na aw akli a la na akli dro abadon il y a une tentative délibérée ka ani Algérie blanc Kani Sema Blayona, au tentative kele, Kani Côte d'Ivoire Blayona, donc, au be djihadisou la yera ka djihadisou la chou, amanto la front ça va front nani, Mali tisa koro. Ikera djien jamana o jamana ni front baden daile, ni alama jange a front, ibe kla ka desa koro, itise ka ni bekele yon fait. Atise ka ke quoi? Mali ni Algérie ka fo yon ami watimna a main ama. Est-ce que vous voyez? Donc, amba la dje, ka o ko tani akliya ngana bi France ka piège kono muna ema Choguel nana ku ka discours be traduit ka di alema muna francima discours be présenté en intégralité RFI nous muna ma Algérie présent un discours be bo pourquoi ma Algérie présent un discours be présenté en intégralité ou ma discours be traduit ban muna tara mo damadoni mo mi me asimi nous toucher moi, le gouvernement touché, ou taro au mot drone fort, élection, ko légitimité tauna, ou au drone fort. Mais comment il faut communauté internationalement? Francis Nounouma, ko force étrangère ou faire Mali déstabiliser. Pourquoi? Ou ma orofo. Parce qu'Algérie présent, comment Nounouma il a ka fo, comme Mali qui télia ka élection ko avant que force étrangère ou te dora ou Francis Nounou, yani Francis Nounou ngana Mali déstabiliser. Ni ma ira Algérie présent même Mali faire de. Avec fait na élection que ça, anga fanga légitimité ka kabulo, allez te faire fanga nga bi parce que ni fanga bi na fanga ni alama jange abena bi Francis ka mo do de boulot. Na du bi na Francis ka mo do boulot au fenêtre d'amani Algérie de là quoi. Est-ce qu'il y a un raisonnement là? Il y a un raisonnement. Donc ils font tout ka Mali ni Côte d'Ivoire blanc kani Algérie blanc kani Sema fene blanc parce que accord d'Alger a signé Algérie de. Bon imaginez au rayon kanga ke na fora ko Algérie présent kuma sugu do fo est-ce que Mali diminente na accord d'Alger riona est-ce que amena so rebelu ga fotama est-ce que ani rebelu bena nyoye est-ce que utena mangawli atna ke sababu coopération bami mani Algérie che chamante na boala ni Mali tay tout fait ani Algérie ka fo yongo alors que Algérie est partenaire indispensable dans la lutte contre le terrorisme. Algérie kana do regere ou ka frontière drop fermée ngato aba kalama ko na fa be se malima. Algérie ka frontière drop fermée. O drop même mi ya terrorisme kele la kele ne bado. Parce que folo an me terrorisme bundo ko me bol ka Algérie me o dabla la muna o ko me ke iba Algérie fana ko anga fanga munu temena Algérie ko dalen to luladi. Algérie ko nyeba olu ko mugu clé ibe ka de ma. Olu kumugu clé, ou beka fond finke, est-ce qu'il y a famu, ou beka beke français de, ou be français ga jouala, ou na sa français ga jouala. Or l'Algérie kun dimine me autorité malienne ngoro, mais Algérie ye actuellement biuni autorité munu meka traité,
olu ni Russie ka suru olu ye cɛ Algérie dun fana ka partenaire ba de ye Russie ni y'a mɛn ko Algérie puissance ye Russie ka minɛnw de b'u bolo France ka minɛn ma Algérie kɛ puissance yɛrɛ est-ce que vous voyez France ka minɛn ma Algérie kɛ puissance donc an ka nin yɔrɔ faamu an ka nin yɔrɔ ta ani hakili ye o tɛmɛlen kɔ an bɛna an ka sujet filanan na an sera niveau dɔ ma Mali kɔnɔna la il est temps an ka prêt juru tali FMI ani Banque mondiale il faut qu'an ka dabila n'an m'a dabila a kana miiri ko France kɛlɛli ye ko France troupe ka bɔ an fɛ yan dɛ an ye France troupe gɛn ka bɔ an fɛ yan tant que an ma juru ta banbali dabila ka jurujugu ta FMI ka jurujugu ta Banque mondiale ka jurujugu ta institution internationale wɛrɛ ou bien tubabuw ka jamana dɔw fɛ ka jurujugu ta k'anw m'an ka jamana développer n'o ye tant que an b'o sira kan Mali b'a si kan an bɛ san 40 wɛrɛ kɛ nin kɔ wallahi an tɛ développer o don na ne y'a ye k'an ni Canada ye accord dɔ signé mais ne dimina de quoi ko Mali ni Canada ye accord dɔ signé ko prêt dɔ k'u bɛna juru dɔ don an na a juru est-ce qu'il y'a faamu ko ka a investir denmisɛnninw ka kalanko musow ka baara est-ce qu'il y'a faamu aide au développement quoi c'est-à-dire an si kɛ san 40 tubabuw bɛ juru don an na san 40 u bɛ juru don an na an ma arrivé an ma surunya ka arrivé an ni développement cɛ ka jan an sera niveau dɔ ma n'an bɛ fɛ an k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ an k'a kɛ Ala ni kira kama autorités an kana ninnu ka juru ta an ka jɛ ninnu ka juru n'u ka fɛn kɔ parce que n'i ye Mali ta k'a lajɛ mɔgɔw tɛ fɛn dɔ dɔn 2017 gouvernement kun ye baara dɔ kɛ 2017 est-ce que vous voyez i bɛ k'a ka gouvernement kun ye baara dɔ kɛ ko san 50 laban min bɛnalen k'an bɛ juru ta ni institution ninnu bolo fo an taara service dɔ sigi un service de la dette publique ka service sigi juru ta kama ne bɛ aw ɲininka jamana minnu développera juru y'a jamana jumɛn de kelen développer a jamana jumɛn kelen développera ni juru ye a ye taa ɲininkali kɛ Chine ka développement na n'o k'a sɔrɔ FMI de Chine bɔ nɔgɔ la n'o k'a sɔrɔ Banque mondiale de Chine bɔ nɔgɔ la ko ni ninnu bɛ juru d'i ma a y'a lamɛn ka ɲɛ a ye nin yɔrɔ lamɛn ka ɲɛ an ka autorité de la transition cɛ n'an nana fanga la an ka yɛlɛma kɛ an kana yɛlɛma kɛ k'an tɔ to dɛ an ka yɛlɛma kɛ a 100% an kana an tɔ to ni FMI ni Banque mondiale ani tubabuw bɛ juru don i la o b'a f'i ye de juru dontɔ d'abord o b'a f'i ye ko expert t'e bolo i ka jamana la k'e ka jamana ko pour que olu ka juru don i la e bɛna projet minnu demander ko f'i ka expert dɔ bila est-ce qu'il y'a faamu min bɛ o projet ninnu étudier o projet ninnu étudier o expert tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ olu yɛrɛ de b'u ka mɔgɔ dɔw bila ka na olu yɛrɛ de b'u ka mɔgɔ dɔw ci k'olu kana ka kɛ expert ye est-ce qu'il y'a faamu wa o expert olu bɛ sara dɛ n'olu sara la olu mana calcul kɛ en fonction de ça ni jamana ninnu u bɛ sɔrɔ ka juru don i la wa o expert ka fɛɛrɛ n'u kan ka juru min d'aw ma o juru la sa sigiyɔrɔma 3 i b'a sɔrɔ kelen bɛ di expert ma est-ce qu'il y'a faamu olu minnu ye baara kɛ pour que juru bɛ se ka sɔrɔ aw ni Ala cɛ an bɛ se ka bɔ nɔgɔ la nin na Modibo Keyita ka taa na anw tɛ FMI dɔn anw tɛ Banque mondiale dɔn Mali ye usine baden de jɔ des usines compétitives pourquoi an t'an ɲɛsin o ma mun de la an bɛ to juru la n ko ne kɛlen k'a ye k'an bɛ ka taa juru ta Canada fɛ ne dabali banna quoi au ministère des affaires étrangères ni Canada ye accord de prêt dɔ signé mais il faut qu'an ka bɔ nin accord de prêt de la prêt de t'an développer an ka constitution kura min bɛ nalen il faut qu'an ka don a kɔnɔ FMI Banque mondiale an tɛ ninnu ka juru ta bi an tɛ ninnu ka juru ta sini an mago tɛ ninnu ka juru la ninnu ka juru bɛ n'an tɔ endetté de k'an tɔ fantanya k'an tɔ dɛsɛ n'u bɛ juru di aw ma jamais ninnu tɛ juru di aw ma k'a ka taa minɛn san k'a ka taa armement san u tɛ juru d'aw ma FMI t'a juru d'aw ma Banque mondiale t'a juru d'aw ma i tɛ tubabu jamana sɔrɔ ko min bɛna wari juru don i la ko t'a don maramafɛn na a tɛ yen i t'u sɔrɔ sisan yɔrɔ usine ko problème bɛ Mali la par exemple ka coton yɛlɛma ka transformer sur place o usine ko gɛlɛya banna munna tubabuw tɛna juru di an ma k'an ka o usine jɔ aw ye tubabuw ye ka na juru d'an ma fɛn jumɛn na k'an ka o usine dɔ donc fo an ka fɛn dɔ de faamu tant que ni institution ninnu bɛ an fɛ yan u b'an ka économie contrôler de ni juru ninnu tellement k'an ma endetté juru bɛ girin an ma i b'a ye k'a fɔ a tɔ bɛna kɛ an tɛ se k'an ka fonctionnaire sara an tɛ se ka baara foyi kɛ ni ninnu ka juru tɛ wa u bɛ juru d'an ma prix min na a b'a kalama k'a sɛrilen de don a sarali anw de bɛ perdu kojugu n bɛna fɛn dɔ fɔ a ye diɲɛ kɔnɔ n'i ka économie man girin ni e bɛ juru ta e ka économie ka girin e ka économie man girin e ka sɔrɔ man girin ne bɛ juru ta e b'a kalama k'e ka juru sarata o musaka de ka bon n'i bɛ juru sara sisan
a musaka de ka bon kojugu a saratɔ la i bɛ perdre fo k'a dan tɛmɛ. Par contre n'i bɛ juru ta n'o k'a sɔrɔ e ka sɔrɔ développelen don n'o k'a sɔrɔ économie ba b'e bolo i b'a kalama ko juru saratɔ mun de bɛ kɛ o juru saratɔ i b'a ye k'a fɔ o juru sarali ka nɔgɔ nɔgɔyaba de bɛ kɛ e ye. Donc pays africains yɛrɛ ni juru man kan an m'an ka sɔn juru ta ma a t'an arranger parce que a saratɔ la an bɛ perdu ni tubabuw bɛ juru ta a saratɔ la olu bɛ gagner de juru bɛ d'u ma taux min na a ti di an ma o taux la cɛ il est temps an ka juru ta dabila an k'an ka économie moderniser an bɛ ka armée moderniser n'an ma économie moderniser an b'a kan na dɛ an b'a kan yɛrɛ la tant que an m'an ka économie moderniser i b'a ye k'a fɔ san 40 laban min bɛna ale tuguni i b'a ye k'a fɔ Mali tɛna développer tuguni sira dɔw bɛ yen tant que an m'o vision n'o direction ta an kana ɲɔgɔn nɛgɛ bilahi développement tɛ se ka na an sera yɔrɔ dɔ ma wallahi an bɛ tiɲɛ de fɔ an bɛ tiɲɛ de fɔ dɛ est-ce que vous voyez donc Mali kan ka mun de kɛ yanni an ka girin-girin juruw kan an ka chinois wele a ye na an dɛmɛ an ka office du Niger an b'a exploiter cogo jumɛn na pour que k'i yɛrɛ ta k'i yɛrɛ ma hɔrɔn ye dun ka fa ko gɛlɛya de bɛ Mali kɔnɔ an ka chinois wele venez nous aider expérience ba min bɛ an na expérience ba min bɛ Chine na a y'a fɔ chinois ye k'u kana an dɛmɛ office du Niger an b'a exploiter cogo jumɛn u kana u ka expérience de d'a ma a ma f'u kana sɛnɛ k'an ye dɛ an k'u ka technicien wele hali n'an b'u sara u kana u ka expérience d'a ma an ka machine commander an bɛ ka minɛn commander armement na cogo min na an ka machine commander ka office du Niger bila en valeur n'an ye office du Niger bila en valeur non seulement dun ka fa bɛ nɔgɔya wa i b'a ye k'a fɔ an bɛ sɔrɔ baden de kɛ il faut k'an ka usine de production ka olu de caya k'o bila sur place an ka juru to yen juru t'an développer dɔwɛrɛ tɛ dɛ état ka train de vie halisa an ka dɔ b'o la gouvernement ye dɔ kɛ mais halisa an ka dɔ bɔ train de vie la dans les jours à venir gouvernement ni fɛn ninnu dɔ bɛ se ka bɔ olu ta la assemblée ninnu dɔ bɛ se ka b'u ta la président fɛn ninnu u bɛɛ ka budget de fonctionnement halisa davantage dɔ bɛ se ka bɔ a bɛɛ la il est temps est-ce qu'il y a faamu an ka jɛ ninnu ka juru kɔnɔ c'est à dire n'an bɛ ninnu ka juru kan quoi an m'an si kɛ anw tɛ dɛ anw mɔdenw ka avenir i b'a kalama ko bɛɛ de bɛ ka dajiya parce que juru ninnu an b'a ta anw mɔdenw de bɛ tila k'a sara il est temps an ka juru ta dabila an ka ɲɛsin an ka économie ma office du Niger ala y'an sɔn o la coton bɛ an bolo an ka coton transformé sur place an ka coton transformé sur place an ka usines jɔ Mali kɔnɔna la est-ce qu'il y a faamu a joli dɔwɛrɛ tɛ état b'a ka dépense réduit bon ticket carburant frais de mission an bɛ nin bɛɛ réduit davantage halisa pour que an ka se ka se nin niveau la parce que ne bɛ k'a ye n'a fɔra Mali kura ko halisa anw bɛ ka compter FMI Banque mondiale ou bien k'an bɛ taa juru ta Canada fɛ cɛ kɛlɛ in ma ban dɛ o b'a yira an solila an ma taama kɛlɛ in ma ban est-ce que vous voyez donc nin dakuruɲɛ damadɔni de bɛ n bolo ka da aw tulo kan a balimakɛ n'aw denkɛ don Amara Sila je le cherche salamu alaikum